Hotep, hotep, hotep. Ma kelen, daba kelen, fama kelen, seba kelen, jo kelen, son kelen. Ko yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman a bɛɛ ka hakɛ to yan kojugu yan ko ɲuman a bɛɛ ka hakɛ to ko den bɛɛ b'a fa nɔ na ko faw fana b'o faw nɔ na ko siga tɛ min na fiɲɛ ko an b'an bɛɛ ma mɔlɔmaw de nɔ na an bɛɛ ma minnu ko ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to an bɛɛ ma minnu ko k'i bɛɛ ko mɔgɔ wɛrɛ bɛɛ an bɛɛ ma minnu ko k'i baara ka tilen ka kodɔn siga tɛ min na fiyewu an m'o bɛɛ ma mɔlɔmaw de nɔ na ko n ka foli bɛ kulu karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen kulu kalanden bɛɛ lajɛlen kulu lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ani kulu lajɛsilikɛla bɛɛ lajɛlen ani kalanden ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ko a bɛɛ bonya bɛ kuma na ko aw tɛp o tɛp o tɛp o tɛp an balimaw nin ye karamɔgɔ laji sangare de ye kumakan ye komi ale wulila ko ale bɛ kemitu jaabi ale bɛ kemitu bɛ kalo minnu tigɛ kemitu bɛ kalo minnu da kuranna la ale bɛ wuli ka olu jaabi pour que ka a balima silamɛw bɔ fili la kemitu yɛrɛ ye fɛɛrɛ kɛ k'a lase u ka kɛnɛ kan pour que u ka tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara de ka ca layi nana layi ko ale ka bon o ma ka fɔ ka débat kɛ whatsapp kan k'i hakilinata fɔ ale ka bon o ma min ka nɔgɔ ale ma ale kelen k'i sigi a ka yɔrɔ la ka kɔnɔ kuma fɔ sɔsɔli tɛ min na ale kelen b'a ta fɔ a ye kuma caman fɔ nin kuma nin kɔnɔna na mais an mago bɛ kuma min na dɔrɔn ko ni kemitu ko silamɛya ma ɲi ko kerecɛnya ma ɲi ko kemitu bɛna mun de proposer voilà ne mago b'o yɔrɔ de la ko kemitu bɛna mun de proposer mɔgɔw ye n'o banna silamɛya ani kerecɛnya la o tɛ kuma na karamɔgɔ layi bɛ ka kemitu de ɲininka ko kemitu bɛna mun de proposer maaw ye n'o bɔra silamɛya ani kerecɛnya la an b'a fɔ ko nin ye ɲininkaliba ye ko nin ye ɲininkali kalankɛ ye an bɛna hakilinata fɔ a la sani karamɔgɔw ka bɔ ka jaabi dɔ di karamɔgɔ layi ma a ka se k'a faamu ko kemitu bɛ wulikajɔ min na hakilina dɔ de b'o la o bɛ k'o de yira fasodenw na an tɛ silamɛya contre la an tɛ kerecɛnya contre la mais tagasira minnu b'anw bolo an ka yecogo ɲɛnɛmaya la o de tɛ se ka ɲɛfɔ cogoya si la o b'o laɲiniw o tɛ se ka sɔrɔ cogoya si la ni fereke minnu b'an senkɔrɔ ni an ma da don olu dɔw la fereke dɔw ye silamɛya ani kerecɛnya ani tagabolo fɛn fɛn b'anw fɛ yen minnu tagabolo ni an ka mɔgɔya yecogo tɛ bɛn an ka mɔgɔya sigicogo tɛ bɛn an ka somɔgɔya kɔnɔko tɛ bɛn an bɛ wulikajɔ de la an wulikun tɛ diinɛ kelen ko ye an wulikun ye système bɛɛ de ko ye système fɛn fɛn bɛ ka garan dɔ anw sen na olu système olu bɛ se ka bɔ an ɲɛ cogo min na an bɛ tɛmɛ ka se k'an ka développement sɔrɔ o tɛ karamɔgɔ layi silamɛya yɛrɛ fo silamɛya ka se ka faamu an bɛ o de fɔ toujours an tɛ kumana karamɔgɔw fɛ parce que karamɔgɔ ninnu ye ko nin faamuya ka ban mais jama min bɛ kule la karamɔgɔ ninnu nɔfɛ olu caman de bɛ olu ma se ka ko nin faamu n'o ye silamɛya yɛrɛ ye silamɛya yɛrɛ ye mun de ye an bɛ se ka dɔɔnin fɔ o kan a ka dɔn k'a fɔ ni silamɛya ni a bɛ se ka anw ka tagaɲɛ sabati an ka développement ani silamɛya bɛ se ka taga ɲɔgɔn fɛ n'o dɔnna kemitu bɛna min proposer o faamuyali ka nɔgɔ kojugu silamɛya ye ko ye cogo de ye an b'a fɔ an bɛ se ka fɔ ko système de don kankɛya o de ye système ye système min bɛ n'a bɛ ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ye a ka mɔgɔya kɔnɔna na kankɛya min fana de don système min de don a bɛ ɲɛfɔli kɛ i balocogo la société sigicogo la a bɛ ɲɛfɔli k'o kan n'i sala fɛn minnu b'o ɲɛfɛ a b'o ɲɛfɔli k'o la ka se ka mɔgɔw hakili lasigi silamɛya ka système bɛnnen b'o de ma o tɛ kuma na silamɛya ye o système kori tigɛ ka bɛn ni mɔgɔ kelen de ka hakilina ye ani mɔgɔ kelen de ka yecogo ye o ni o système o kankɛya bɛɛ sigilen don mɔgɔ kelen ka hakilina ani mɔgɔ kelen ka ko yecogo o sɛbɛnlen don gafe kelen de kɔnɔ o bolo fɛn bɛɛ bɛnnen b'o de ma o gafe tɛ se ka taa ɲɛfɛ o tɛ se ka segin kɔfɛ gafe i bɛ da o de la i bɛ baara kɛ n'o de ye yɛlɛma cogo t'o la o fɔra ɲɛna cogo min na i b'o kɛ o kɛcogoya de la
mɔgɔya kɔni bɛ yɛlɛma mɛ olu ka sɛbɛnfɛn tɛ yɛlɛma mɔgɔya bɛ sira wɛrɛw bɔ olu ka gafe ni a tɛ sira wɛrɛw bɔ mɔgɔya b'a ɲɛko de sigi waati bɛɛ ka bɛn waatiw cogoyaw ma mɛ olu ka gafe bɛ o cogoya kelen dɔrɔn de la silamɛya cogoya y'o de ye n'i donna la min bɛ fɔ ye e b'o de kɛ parce que silamɛya yɛrɛ sigilen don danaya de kan n'i dara la ka ban ni fɛn fɛn fɔra ɲɛnɛ a kɔnɔ e b'o de baara kuma caman t'a la ɲininkali t'a la samina wata na an y'a mɛn an y'a minɛ an sɔnna a ma o de don o tɛ kun na ayiwa k'a fɔ ko silamɛya bɛ ka anw bali an ka ɲɛtaga la an balima caman b'a fɔ ko silamɛya ni an ka ɲɛtaga ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ko silamɛya tɛ mɔgɔ bali baara la silamɛya yɛrɛ o contraire k'a bɛ mɔgɔ encourager a ka baara de kɛ nin kuma in a ɲɛfɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ parce que an balimaw ma se ka o yɔrɔ faamu silamɛya ka impact ye min ye an ka société la silamɛya ka tiɲɛni ye min ye an ka société la an balima caman bɛ yen a yɔrɔ a ma se k'a faamu an b'a fɔ dɔrɔn silamɛya tɛ silamɛya ye système de ye système min de don a bɛ kori dɔ de tigɛ k'e bila o kɔnɔ i bɛ ka ɲɛnamaya kɛ ka bɛn o kori kɔnɔnaw de ma ani o sariyaw de ma silamɛya n'a ko a bɛ ɲɛfɔ ɲɛna dakuru ɲɛ kelen siga tɛ min na fiyewu i b'a ye cogo min na o tɛ kojugu ye parce que u b'a fɔ ko silamɛya ko hinɛ de don makari de don balimaya de don sinji de don fɛn bɛɛ ɲuman de b'a kɔnɔ wa sariyaw b'a la pour que ɲɛnamaya yɛrɛ bɛ se ka sigi ka ɲa cogoya min na o de bɛ f'u ye silamɛya kɔnɔna na bon n'i ye silamɛya lajɛ o lajɛ ma i b'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la défaut t'a la an balima caman b'a lajɛ n'o o ye cogo de ye mɛn na silamɛya bɛ mankutu minnu fɔ a yɛrɛ la tiɲɛ yɛrɛ la est ce que o bɛ silamɛya la wa est ce que olu b'a la silamɛya bɛ mankutu minnu fɔ ko mɔgɔya dilanni ani hinɛ ni makari de don ani yafa ɲɔgɔn ma est ce que o bɛ silamɛya kɔnɔna na n'an y'a lajɛ la silamɛya la n'i bɛna don a la a bɛ fɔ ɲɛna dɔrɔn i ka da mɔgɔ dɔ de la k'o ye ala ka ciden ka da ala la k'i ka fɛn bɛɛ kalifa o ala ma n'i y'a ta k'a lajɛ o kuma sen fɔlɔ min bɛ fɔ ɲɛna basiman t'o la o tɛ bali i ka mécanicien la o tɛ bali i ka maçon la o tɛ bali i ka sɛnɛ la o tɛ bali i ka feere la o kɔfɛ silamɛya baaraw bɛ yir'i la i ka seli i ka sun i ka jagaw bɔ i b'a jate minɛ i ka mɔgɔya kɔnɔna na i b'a ye o tɛ défaut bila i la i b'a ye o n'i ka ko bɛɛ bɛ bɛn o kɔfɛ o bɛ silamɛya tanaw fɔ ɲɛna fɛn minnu ka ɲi silamɛya la ani fɛn minnu ma ɲi silamɛya la o fɛn fɛn bɛ fɔ k'o ka ɲi silamɛya la k'o ma ɲi silamɛya la i bɛ taa sɔrɔ ɲɛnɛmaya la tiɲɛ yɛrɛ la i b'a sɔrɔ a caman bɛ yen ani mɔgɔya kɛcogo ɲuman bɛ bɛn u b'a fɔ sonyɛli ma ɲi jɛnɛya ma ɲi binkani ma ɲi mɔgɔ faga ma ɲi o b'o fɛn fɛn fɔ o bɛɛ bɛ mɔgɔya kɔnɔna de la mɔgɔya n'o si tɛ taga silamɛw b'o fana fɔ n'i y'a jateminɛ i b'a ye mɔgɔya b'a kɔnɔna na a bɛ laɲini minnu k'e fɛ a tɛ e bali i ka ɲɛtaga la a t'i bali i ka baara la sariya minnu fana b'a la a t'i bali k'a fɔ ko o bɛ bali i ka ko dɔ la o tɛ kun bɛ na ne donna silamɛya la o ye cogo la ne ye silamɛya faamuya o faamuya cogo la tagalen ɲɛfɛ komi an y'a fɔ kuma daminɛ na ko silamɛya système de don kankeya de don système ye dakun de faralen ɲɔgɔn kan a bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de kama silamɛya ye dakun de tigɛ dɔ de bɛ kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka dɔ tugu o la ka tila ka dɔ tugu o la ka tila ka dɔ tugu o la a bɛ taa dɔnni de fo ka taa se laɲini yɛrɛ ma e bɛ don silamɛya la a ka yecogo forme na e bɛ don min na silamɛya la a tɛ yira e la k'a fɔ ko e bɛna da mɔgɔ min na k'o ye kira ye k'o ka fisa ni e fa ni e ba ye e bɛ n'o dɔn k'e to silamɛya de kɔnɔ e bɛna dɔn silamɛya de kɔnɔ ko e dalen bɛ mɔgɔ min na k'o ye e ka kira ye k'o ka dugu k'o de ka fisa ni e bɔ dugu ye e bɛna dɔn silamɛya de kɔnɔna na ko e ni o ni e ka nafolo k'o bɛɛ de bɛ kan ka don e dalen bɛ kira min na o dɛmɛni la u ka tagasira dɛmɛli la n'o y'o ka ala ye e n'i ka nafolo o bɛɛ de kan ka bɛn o ma e donnen de kɔfɛ silamɛya la e bɛna dɔn a bɛna fɔ e ye ko ɲɛnɛmaya nin tɛ foyi ye ko diɲɛ tɛ foyi ye ko fɛn bɛɛ kan ka bɛn silamɛya de ma ko lahara de kan ka ɲini mɛna o la e bɛna dɔn o de la sisan k'a fɔ tiɲɛ de don silamɛya bɛ e bali e ka baara la mais
e ka priorité c'est-à-dire e ka kunkilenna e ka peuple n'o ye ka mirindi o ka kunkilenna e ka dugu o ka kunkilenna ani e ka somɔgɔya yɛrɛ kɛcogoya o ni silamɛya ka ko ye cogo i bɛna dɔn yɔrɔ de la k'a fɔ ko problème m'o yɔrɔ la parce que e ka dugu o bɛ kɛ e bolo bolokɛfɛ fɛn silamɛya bɔra dugu min na e dalen bɛ min na o ka dugu de bɛ kɛ ɲɛfɛ fɛn e bɔla siya min na o siya bɛ kɛ bolokɔfɛ fɛn e bolo donc silamɛya kira bɔla siya min na o de bɛ kɛ siya ɲɛnama ye sisan e ka ko ye cogo e ka somɔgɔya e ka culture e ka dɔnniw sigilen don ko minnu kan olu bɛ kɛ bolokɔfɛ fɛn e bolo silamɛya de bɛ e kalan sisan e balo cogo la sisan e ka ko bɛɛ kɛcogoya kan ka bɛn silamɛya ka faamu a n'a ka ye cogo de ma n'e bɔra o kɔfɛ dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ ko e tɛ silamɛ ye bilen n mɛna donc silamɛya ka ko ye cogo e bɛ baara kɛ ni o de ye o ye cogo b'a yira e la k'a fɔ ko ɲɛnɛmaya tɛ foyi e ka dugu tɛ fɛn e ka siya tɛ fɛn kodɔn minnu bɛ e la kɛnɛkan dɔnniw ani dɔnni dogolenw na olu bɛɛ kan ka kalifa ala de ma o ye olu ka danayafɛn de ye donc e kan ka fɛn fɛn de kɛ sa e jigi kan ka da o ala de kan k'o baara kɛ e mana fɛn fɛn kɛ min tɛ o ala ka ko ye e mana bɔ sira fɛ min tɛ o ala ka kalan sira dɔ ye o b'a yira k'a fɔ e ye silamɛya sariya dɔ sɔsɔ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ somɔgɔya bɛɛ sigilen don a ka faamu a n'a ka kodɔn a n'a ka kocogo i ye cogo de kan silamɛya bɛ na a ka jamana faamu a ka jamana kodɔn a ka jamana somɔgɔya silamɛya bɛ na o de bɔ yen silamɛya yɛrɛ ye somɔgɔya min sinfonya silamɛya yɛrɛ ye ko ye cogo min sinfonya silamɛya yɛrɛ ye bato kɛ cogo min sinfonya donc e bɛna baara kɛ ni o de ye sisan donc e bɛ yɛlɛma sisan de ka kɛ silamɛya kɔnɔ baarakɛminɛn dɔ de ye sisan parce que e bɛ miiri ni silamɛya miirina de ye e ka ko kɛcogo bɛ bɛn silamɛya ka ko kɛcogoya de ma e yecogo bɛ bɛn silamɛya yecogo de ma e kuma fɔcogo bɛ bɛn silamɛya kuma fɔcogo de ma e ka bato kɛcogo o bɛ bɛn silamɛya ka bato kɛcogo de ma o tɛ silamɛya ye bato kɛcogo min fɔ ko olu ka ala bɛ sɔrɔ o sira la est-ce que o ye e ka diɲɛ ye cogo o ye e ka somɔgɔya bato kɛcogo ye wa ayi an b'a fɔ o tɛ kelen ye silamɛya bɛ kan min fɔ ka se k'a ka ala ɲuman sɔrɔ ani e ka somɔgɔya la kan min bɛ o ye kelen ye wa an b'a fɔ ko ayi silamɛya bɛ ka sariya minnu ta kuruntu minnu ta ka bɛn baara bɛɛ kɛcogoya ma e sigi e ka somɔgɔya la o bɛ bɛn o ma wa an b'a fɔ ko siga b'o la ni société bɛɛ bɛnn'a kan ni sigida bɛɛ bɛnn'a kan ni mirindi bɛɛ bɛnn'a kan ko kojugu man ɲi est ce que kojugu ninnu gelu cogo kojugu ninnu kunbɛ cogo kojugu ninnu lakari cogo est ce que mirindi bɛɛ ka o kɛcogo ye kelen ye wa ni so ye sonyali kɛ jamana dɔ la a bɛ dilan cogo min na ani a y'a kɛ jamana wɛrɛ la est ce que o dilan cogo ye kelen ye kamasɔrɔ o bɛɛ bɛnnen don a kan ko sonyali man ɲi mais jamana bɛɛ n'a sigicogo de don jamana bɛɛ n'a ka ko faamu cogo de don jamana bɛɛ n'a ka ko ye cogo de don jamanaw fana bɛ kow dilan ka bɛn o sigicogo n'o ka ko ye cogo n'o ka ko faamu cogo de ma silamɛya de ko bɛɛ k'a ka ko ye cogo to yen ale y'a ye cogo min na ko bɛɛ de k'a ye o ye cogo la o tɛ o yɔrɔ de la an b'a fɔ ni bɛɛ jɛnna ka fɛn kelen ye cogo kelen na i b'a dɔn k'a fɔ ko o tɛ se ka taa ɲɛ cogoya si de la fɛn fɛn n'i y'a ye a taara ɲɛfɛ yecogo caman de bɛ kɛ ko la ɲɛfɔcogo caman de bɛ kɛ ko la faamucogo caman de bɛ kɛ ko la o de bɛ na ni fɔnkɔɲɔgɔnna ye ko nɔfɛ n'o kɛra ko bɛ ɲɛtaga sɔrɔ dɔ b'a ye cogo dɔ la o b'a fɔ ten dɔ fana b'a fɔ n y'a ye nin ye cogo min la o b'a fɔ ten olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ko bɛ ɲɛtaga sɔrɔ wa dɔnni fana dɔnni ye wurugifɛn de ye dɔnni bɛ développer de wa dɔnni bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn bolo de dɔ bɛ ko ye bi k'a dɔn k'a dan yɔrɔ nin na sini dɔ bɛ n'a tɛmɛ yɔrɔ kan ka taa bila yɔrɔ wɛrɛ sinikɛnɛ dɔ wɛrɛ bɛ n'a ta yɔrɔ kan ka taa bila yɔrɔ wɛrɛ o ye mirindi bɛ sigi cogo ye mais silamɛya la silamɛya dɔnni y'a bila yɔrɔ min na depuis kira u ka ciden nana waati min na fo bi a bilalen m'o cogo de la a tɛ se ka bɔ a nɔ na a tɛ se ka segin kɔfɛ a tɛ se ka taa ɲɛfɛ o y'a bila yɔrɔ min na o bɛ dan yɔrɔ de la o tɛ ko min b'o cogo la
silamɛya dun ka laɲini de bɛɛ ka fɛn ye cogo kelen na o de kama anw ko ni fɛn kelen yira ye cogo kelen na a fɛn tɛ se ka taa ɲɛ o de kama an b'a mɛn an ka jamanaw kɔnɔ bi ko diinɛ ka fisa ni olu faso ye diinɛ ka fisa mɔgɔ min bolo n'a faso ye o bɛ se ka a yɛrɛ faga diinɛ o bɛ se ka a yɛrɛ faga faso ye diinɛ ka bon mɔgɔ min bolo n'a faso ye o bɛ se ka min kɛ diinɛ ka ɲɛtaga la yala a bɛ se k'o ka faso ka ɲɛtaga la wa an b'a mɛn karamɔgɔ de fana da ko sigiyɔrɔ tɛ silamɛw la bi parce que silamɛya tɛ se ka dugu sigi ni silamɛ bɛ se k'a ka silamɛya kɛ yɔrɔ min na a bɛ taa sigi o yɔrɔ de la o b'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ tɛ se ka dugu sigi mɔgɔya de bɛ dugu sigi donc ni mɔgɔya bɛ dugu sigi mɔgɔya dun bɛnnen don min kan o ye e bɛ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen k'o ka ye cogo caman de la o de kama mɔgɔya bɛ se ka taa ɲɛfɛ mɛ diinɛ tɛ se ka ko ye cogo caman na diinɛ bɛ ko ye cogo kelen de la o de kama diinɛ tɛ se ka yɔrɔ sigi wa n'o sigira yɔrɔ min na n'o yɔrɔ tiɲɛna o bɛ wuli ka bɔ o bɛ taa sigi yɔrɔ wɛrɛ parce que o tɛ se ka yɔrɔ labɛn voilà parce que olu ka ko tɛ bɔ a nɔ na a tɛ yɛlɛma an b'a mɛn karamɔgɔ de fana da ko n'i ye kulo ala ba hakɛ dɔ wurudi ko n'i ye dayala wurudi ko n'i ye yasini kalan ko n'i ye kuranna kalan ko ala bɛ diɲɛ nɔgɔya i bolo o kumanin kelen o b'a fɔ ɲɛna tuguni ko ala ko diɲɛ tɛ foyi o bɛ tila k'a fɔ ɲɛna tuguni ko i ka baara kɛ ko i ka sara ko a bɛ taa den ma lahara de mɔgɔ min bɛ baara kɛ lahara kama o bɛ ka sigida o bɛ bɔ nɔgɔ la cogo di o de kama bɔnɔgɔla fɛɛrɛ tɛ sɔrɔ diinɛ kɔnɔ bɔnɔgɔla fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ mɔgɔya de kɔnɔ diinɛ ye cogo kelen de ye ne dun ye baara min kɛ diinɛ na a tɔnɔ bɛ kelen de kan ne ye baara min kɛ mɔgɔya la o tɔnɔ bɛ mɔgɔya de kan ne ye baara min kɛ i ka diinɛ na o tɔnɔ bɛ kelen de kan ne ye baara min kɛ i ka dugu la o tɔnɔ bɛ ka dugu de kan ne ye baara min kɛ i ka jamana ye o tɔnɔ bɛ ka jamana de kan mɛ ne ye baara kɛ diinɛ ye a tɔnɔ bɛ e kelen de kan donc o b'a yira k'a fɔ diinɛ tɛ se ka maa dɛmɛ ka bɔ nɔgɔ la diinɛ bɛ fɛn dɔ de yira i la i k'i hakili bila o la k'i ka priorité yɛlɛma k'a bila yɔrɔ wɛrɛ k'a sɔrɔ e nafa bɛ ka bɔ nafa bɔ cogo wɛrɛ la k'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a kalama parce que e yɛrɛ de bɛ kunna nafolo bɔ k'a kɛ ka diinɛ financer diinɛ dun tɛ dɔ wɛrɛ ye minnu bɛ ka diinɛ baara kɛ ala nin tɛ dɔ wɛrɛ ye fo minnu bɛ ka ala nin ko fɔ e ɲɛna kira nin tɛ dɔ wɛrɛ ye mɔgɔ minnu bɛ ka kumakan ninnu kalan olu de don o tɛ ala ni o ye karamɔgɔ ninnu de ye ala ni ani kira ni o fana ye karamɔgɔ ninnu de ye olu de sigilen don ko k'e ni ani ka nafolo ta ka don diinɛ na i bɛ ka ni ne ka nafolo ta ka don olu de ma mɛ i tɛ se k'e ni ne ka nafolo ta ka don i ka jamana na parce que olu yɛrɛ bɛnna kan ka fɔ ko jamana t'olu bolo olu ka diinɛ ka bon olu bolo n'u ka jamana ye olu ka kira ka bon olu bolo n'u fa n'u ba ye donc olu tɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la kuma jan kana kama kuma kana don ɲɔgɔn kɔnɔ Kemetu bɛ fɛ ka mun de proposer sisan Kemetu bɛna mun de proposer karamɔgɔ la i ko Kemetu bɛna mun de proposer k'e jaabi o la Kemetu bɛ ka mɔgɔya de proposer Kemetu bɛ ka hakili ka sebaga de proposer Kemetu bɛ ka kodɔn de proposer Kemetu bɛ ka baara de proposer Kemetu bɛ ka kilennenya de proposer Kemetu bɛ ka i bɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛɛ Kemetu bɛ k'o de proposer Kemetu bɛ ka ko kelen ye cogo caman Kemetu bɛ k'o de proposer Kemetu de ko hakili ka sebagaya o ye mun de ye dɔnni min bɛ e nafa e ka se k'o kɛ min t'i nafa i ka se k'o to yen k'i ɲɛsin i ɲɛkow ma k'i kɔ don i tiɲɛkow ma Kemetu de ko ten Kemetu de ko i kana fɛn ye ten ka da la ten ka tugu a kɔ ten Kemetu de ko i ka baara kɛ ni hakili o de ye hakili ka sebaaya ye i ka ko ɲɛɲini k'a dɔn o de ye hakili ka sebaaya ye i ka hakili labaara i ɲɛfɛn ye fɛn mun ye k'o kɛ i cɛfɛn ye min ye k'o to yen Kemetu de ko ten Kemetu de ko an ka bɔ an y'a mɛn an dala la an y'a minɛ Kemetu de ko k'an ka bɔ o kɔnɔ o tɛ layi Kemetu ye mun proposer Kemetu de ko k'olu fa n'u ba de ka fisa ni diɲɛ bɛɛ ye Kemetu ko de olu ka dugu olu ka jamana olu ka dugukolo o de ka fisa ni bɛɛ ye Kemetu de ko k'olu faw ka dɔnniw olu faw ye dɔnni kɛ k'a bila yɔrɔ min na olu b'a ta o dakɔrɔ de la ka taa n'a ye ɲɛfɛ ni fɛn kura nana Kemetu de ko ni fɛn kura nana jamana kɔnɔ anw b'a lajɛ de ni an ɲako b'a la an b'a ta ka baara kɛ n'an ɲako t'a la an b'a lasegin a tigiw ma
ni min bɛ se ka yɛlɛma a kɔnɔ an b'o yɛlɛma a kɔnɔ ni min tɛ se ka yɛlɛma a kɔnɔ an b'o bɔ an bolo Kemetu de ko ten Kemetu de ko olu bɛ baara ka tilen ka kodɔn ka baara ka tilen ka kodɔn o tɛ karamɔgɔ layi Kemetu de ko an bɛ ka min proposer maliyɛnw ye i ka baara kɛ i k'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ se ka mɔgɔ kɛ hɔrɔn ye dugukolo nin sanfɛ ni baara tɛ ka tilen ye mɔgɔya de ye mɔgɔya tɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya si la ka dɔ ka hakɛ to dɔ fɛ bɛɛ ka tilen ka kodɔn ye mun de ye layi i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min man ɲi e ma o man ɲi mɔgɔ wɛrɛ ma fɛn min man ɲi e ma o man ɲi i ka sigida ma fɛn min ka ɲi e ma o kɛ e ɲɔgɔnna wɛrɛ ye i k'o kɛ i ka sigida ye Kemetu bɛ k'o de proposer Kemetu bɛ ka min proposer ka kuma lasurunya i bolo Kemetu bɛ ka maaya de proposer maaya kɛcogo ɲuman Kemetu bɛ k'o de proposer ayiwa layi Kemetu bɛ Ala ɲini n'o yɛrɛ de ye Kemetu tɛ tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ ka bolo kan ka Ala sɔrɔ Kemetu bɛ Ala ɲini n'o bɛnbaw de ye Kemetu tɛ tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛnba fɛ k'u ka Ala ɲini Kemetu bɛ Ala ɲini ni o yɛrɛ ka dɔnniya personnel ye o tɛ tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ ka danaya fɛ ka Ala sɔrɔ la Kemetu bɛ ka min proposer bɛɛ kɛ i yɛrɛ ka sira bɔ i yɛrɛ ye ka taa danbaga fɛ yen i yɛrɛ k'i ka sira bɔ i yɛrɛ ye ka taa danbaga fɛ yen Kemetu m'a fɔ Kemetu de ko kana tugu mɔgɔ wɛrɛ kɔ u ka sira ta di e ye ka taa danbaga fɛ yen parce que danbaga ye e bila ye a ma sara o tigi la e nana a ma sara e la e ye e yɛrɛ sɔrɔ yan donc e kan ka segin ka taa danbaga ma cogo min na e yɛrɛ de b'o sira bɔ ka taa ni e yɛrɛ ye e tɛna tɛmɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ye Kemetu de ko ten o tɛ ayiwa Kemetu bɛ sira minnu kan Kemetu bɛ bilasirakan minnu di Kemetu ye Ala ye cogo minnu na i k'a dɔn k'a fɔ Kemetu o y'o sɔrɔ o bɛnbaw ka dɔnniw de nɔ na Kemetu y'o ye o bɛnbaw ka ko ye cogo de nɔ na i n'a fɔ n y'a fɔ a ɲɛna kuma kɔnɔna na cogo min na dɔnni o ye didi ɲɔgɔnma fɛn de ye dɔnni bɛ daminɛ dɔɔni dɔ de b'a di dɔ ma o fana b'a di dɔ ma o fana b'a di dɔ ma o fana b'a di dɔ ma bɛɛ b'a baara ka da i yɛrɛ ka hakɛ ani ka dɔnni ani ka faamu na Kemetu de ko ten ko hakili ka sebaaya ka baara kɛ ni mɔgɔya ye Kemetu bɛ k'o de proposer ko ka bɔ diinɛ ko kɔnɔ ko diinɛ ye maa kelen de ka ko faamu ye ko ka sɔrɔ jamakulu ka faamu jamakulu ka ko ye cogo jamakulu ka jɛn ka ko kɛ ko o de nafa bɛ se jamakulu ma ka tɛmɛ mɔgɔ kelen ta kan o tɛ ka kuma surunya an bɛna bɔ kuma na nin yɔrɔ nin na ko maa kelen daba kelen faama kelen seba kelen jo kelen sɔn kelen ko yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman a bɛɛ ka hakɛ to ko den bɛɛ b'a fa de nɔ na ko faw fana b'o fa de nɔ na ko siga tɛ min na fiyewu ko an b'an bɛɛ ma mɔlɔmɔw de nɔ na ko n ka foli bɛ kulu karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye ko n bolo fila bɛ n kɔ kulu karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ko ni n filila kuma na yɔrɔ min na ko ye yɛrɛ kelenna fili ye ko kuma ma nɔgɔ ko n karamɔgɔ m'o dɔn da ko n bɛ bɛɛ fo o tɛ karamɔgɔ Jalo ye foli n'o kɛ kolon ci karamɔgɔ Jalo wa n tɛ tana ye koyi n'a nana sɔrɔ a ka karamɔgɔkɛ gulolen don o tɛ baasi ye a ka karamɔgɔkɛ an yɛrɛ ka karamɔgɔkɛ de ko an bɛ ka kow de ɲɛfɔ k'o ɲɛ yira ɲɔgɔn na o tɛna kɛ baasiya ko la ko n'a labɛnna waati k'a bɛ bɔ n'a bɔla n'a ye sin kɛ an bɛ mikoro minɛ bɛɛ bɛ a to ani karamɔgɔ dɔ bɛ kuma falen u ni ɲɔgɔn cɛ bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ ko b'a ko ja a bɛɛ lajɛlen fɔlen don Sanogo Aisa a bɛ tɛmɛ n'i ka baara ye parce que komi karamɔgɔ de gulonlen don sale dugu cɛ e bolo cogo min na nin ye mais ne fana basi tɛ n y'a faamuya a b'i n'a fɔ n'i jɔlen bɛ auto la sisan e ni ne ta in kɛra min ye i b'a fɔ n'i jɔlen bɛ auto la sisan mobilitigi ni bolimafɛntigi ni 100,000 bɛ ka na pan n'i bolo kɔrɔ ta yarɔ o bɛ taa jɔ yɔrɔ min na e yɛrɛ bɛ tila ka nimisa k'ale kun ka nin to yen nin ka taa a tɛna jɔ e sɔnna yɔrɔ la bilen o bɛ taa jɔ fo ɲɛfɛ o y'a sɔrɔ a bɛ vitesse min na a tɛ se ka jɔ yɔrɔ in na o wala e ta in kɛra o de ye problème t'a la tɛmɛ n'i ka baara ye i y'a mɛn mɔgɔ tɛ a nakuma dɔn n kɔni y'i signalé dɔrɔn de n'o tɛ tɛmɛ n'i ka baara ye i y'a faamuya tɛmɛ ni laseli ye problème foyi t'a la hali n'a nana e yɛrɛ sɔrɔ yen an bɛɛ ka kan hali n'a y'i yɛrɛ sɔrɔ yen n'a nana i yɛrɛ sɔrɔ yen na a mana na mɔgɔ o mɔgɔ sɔrɔ yen k'a fɔ ko a ne de don o tɛ dɛ hali ni a nana ne yɛrɛ sɔrɔ yen a ne bɛ tɛmɛ n'a ye wala ale tɛ dɛ hali karamɔgɔ hali u ka karamɔgɔ Ayidara n'a nana ne sɔrɔ lenni na yan n'a nana ne sɔrɔ lenni kan yan a ne bɛ tɛmɛ n'a ye
ali Mohamed Diko n'a nana ne sɔrɔ yan min bɛ ne fɛ ne fɛnɛ b'o de fɔ a ye o problème foyi to olu ko ninnu ye quoi i y'a mɛn yan hali n'a y'i yɛrɛ sɔrɔ yan a bɛ tɛmɛ n'a ye et puis tɛmɛ n'i ka laseli ye quoi tɛmɛ ni laseli ye an bɛ k'i lamɛn problème foyi t'a la tɛmɛ n'i ka laseli ye n kɔni y'i signalé dɔrɔn de basi tɛ tɛmɛ n'i ka baara ye i y'a mɛn i folen don. karamɔgɔ Jalo ye fɔlen don k'e tigɛ kɔrɔta non karamɔgɔ Jalo bɛ se kuma na kojugu ka bɔ i bɛ se kuma na trop ayi ni karamɔgɔkɛ nana waati a tɛ dɛsɛ karamɔgɔ la kulu nin sanfɛ kulu nin falen don karamɔgɔba caman de la karamɔgɔ ka ca koyi ne kɔni kun ka dɔgɔ ale ka ko la o ne kun ka dɔgɔ a la o karamɔgɔba caman de bɛ yan min bɛ se ka a lasɛnɛ ka baro k'a fɛ ne kɔni tɛ o ne ka dɔgɔ yɛrɛ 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 mɛ n'a yɛlɛla ka bɛn ne ma problème t'a la n m'a lasɛnɛ yanni karamɔgɔbaw ka bɔ a n'o k'a minɛ ɲɔgɔn da karamɔgɔ Jalo san m'a sɔrɔ caman bɛ u ka lansara seli ni waati sera quoi san m'o sɔrɔ o la yen n'a nana kɔni n'a ye karamɔgɔ sɔrɔ yan o bɛ n'a bɛ tɛmɛ koyi n'a ye mɔgɔ sɔrɔ kɛnɛ kan o n'a bɛ tɛmɛ n'a ye basi foyi t'a la basi foyi t'a la. N karamɔgɔ Salo kabi t'i dɔgɔya tɛ yen koyi ayi mɔgɔ ninnu de fɛ yen mugadamuw ni alimamiw ni alikadiw ni alimamifalakaw ni misiriwelaw b'olu fɛ yen n'o tɛ anw fɛ yan ayi kabi t'i dɔgɔya tɛ yen dɛ anw wala kabi t'i dɔgɔya tɛ yen i y'a faamuya mɔgɔ hali ye kalo kelen kɛ anw ka université ba in na yan nɔ i bɛ kalan kabini dɔgɔya tɛ yen kabini bɛɛ de hakilila ye kelen ye wala dɔgɔya tɛ yen na i yɛrɛ i ye karamɔgɔba ye koyi ka n'i fosi ka bɔ ko in na an bɛɛ i y'a faamuya tɛmɛ n'i ka laseli ye tɛmɛ ni baro ye basi foyi t'a la ɲɛfɔli de don i ɲɛna ten dɔrɔn n'o tɛ an bɛɛ ka kan yan wala seulement i bɛ taa sɔrɔ dɔw de dala kan ka farin ni dɔ ta ye wala n'o tɛ kabini bɛɛ ye hakili kelen de ye wala an tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ hali ni e n'a ye kuma daminɛ a b'a bila yɔrɔ min na ne b'a ta yen de o soit ne ni a mana daminɛ yɔrɔ min na ne mana bila yen e b'a ta yen de bon kabini bɛɛ ye kelen ye an bɛɛ ye hakilina kelen wa an fɛn fɛn bɛ yan an bɛɛ karamɔgɔ wa an bɛɛ kalanden wala i folen don ni a yɛrɛ ye débat dɔɔni kɛ o an ye dɔɔni kɛ débat la waati dɔ la mankan ninnu wuli wagati ne n'a tun bɛ débat la an ye tile damadama kɛ an bɛ ɲɔgɔn na bon an kun y'a jɔ fɔlɔ sisan sa ne nana ye groupe yɛrɛ de ka yan siɲɛ kelen sa n ko nin y'an ka comité groupe yɛrɛ ye sa komi u yɛrɛ ka fɔ la yan y'an ka kafiri groupe yɛrɛ ye siɲɛ kelen komi u yɛrɛ ani fɛnɛ yan y'an ka banbagaci groupe de ye wa yan fɛnɛ université ye dɛ dɔnniba de bɛ sɔrɔ yan awɔ fo k'o fɛnɛ fɔ ka fara la yan ye dɔnni groupe belebele université yɛrɛ de koyi siga foyi ti a la an bɛ kun i folen don